Rahman Rahim. Sani n ka daminɛ, n bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ. N bolo fila bɛ ko aw ye ni donna min gasi la, o ka yafa n ma Ala kama. Muso, woman, Frau, femme, également être humain haut de gamme. Je chante aujourd'hui sous ton nom, chère dame. Vous soutenir ou vous défendre, ma plume chérie, c'est alarme. Laissez-moi parler aujourd'hui, oui, c'est une opportunité pour souligner vos ennuis. Musow sɛgɛnna, u degunna, tiɲɛna, n balakaw tɔɔrɔ la. U ye fɛn kɛ, u ma fɛn kɛ, dɔnni sɔrɔ ka k'u la. I ko wusulaw kasa ka di n'u bɛ hɛrɛ la, nka n'u bɛ tɔɔrɔ la, i ko bo kɛnɛ. U bɛ minɛ ni k'u mangoya i ko mɔgɔ tɛnɛ. Soyons du tout sérieux, vraiment les femmes sont trop minimisées. Il est temps que tout le monde soit sensibilisé et réfléchissons encore trop. On doit se mobiliser. Sunukunbaw dɔn a bɛɛ bɛ k'u la, nka u b'a bɛɛ muɲu la. Dɔw ko ko muso ye fali ye, ko n'i ma muso ta kama k'a tɛ sira ye. Ko muso tɛ dɔwɛrɛ ye ni cɛ ka jɔn tɛ. An balakaw de b'a bɛɛ muɲu la. Ka d'a kan denw ka siniɲɛsigi de gulonnen bɛ aw la. Muso tɔgɔ ye muɲuso ye, o ye tiɲɛ ye, nka a tigi ta ye dɛndɛn ye. Trop de souffrance physique, la violence faite aux femmes est devenue l'un de nos majeurs fléaux. Maltraitées, dévalorisées, Bimiso, les femmes se sentent malheureuses, porteuses de gros fardeaux. U ni bonya ka kan, musow ni bonya ka kan, u ni dɔgɔyali man kan. Ne balakaw ni dɔgɔyali man kan. Muso de bɛ waritigi banke, muso de bɛ fangatigi banke, hali muso de bɛ waliyu banke. U bɛ bi walimusow ka baara yɔrɔw la. Dɔw bɛ Ala minɛ ni ka baara bila, dɔw bɛ nata wari la ni ka kɔnɔ fu ta. L'harcèlement sexuel au niveau de la profession s'augmente en nos terres. Combien de patrons sont-ils tombés amoureux de leur secrétaire? Combien d'entre elles ont été violées en mauvais état? Quelles mesures sont-elles prises par l'État? Et la circoncision, c'est quoi le problème caché? Les filles se font circoncire et on la voit en train de saigner. Les personnes tuées ne sont plus où on les fait ensorceler. Trouvons des solutions, sinon les filles sont très alertées. Au niveau scolaire, des filles prises en otage. Combien de filles ont perdu leur virginité sur les étages? Et avec toutes ces preuves, on nous fait croire que ce ne sont que des montages. Que l'État se mette en épreuve pour qu'on puisse fermer ces dangereux découpages. Soulignant également le mariage forcé. J'ai perdu l'une de mes camarades de classe l'an dernier. Son premier prétendant fut un ouvrier qui ne possédait même pas un soulier. Son père l'a follement chassé. 2 jours après, son second prétendant, soi-disant un fonctionnaire bien salarié. Son père l'a donné au mariage à un homme très vieux. Elle a été mariée contre sa volonté et finalement elle s'est suicidée. Bi furusa kɛra dɔɔni dɔn ye, bidenw caman kɛra bada fala ye. Furu bɛ siri di, bɛɛ b'a ye, sini fajiri fɛ kɔɲɔmuso bɛ ɲini, a tɛ ye. Porter l'enfant au ventre pendant 9 bons mois et le perdre un seul jour. Sa femme est enceinte et servante en même temps. Elle prépare, elle balaie, elle fait la lessive et même puiser de l'eau. Je ne mens pas. Tout cela lors de sa grossesse pour l'avenir de son enfant. Elle le fait avec gentillesse. U ni bonya ka kan, musow ni bonya ka kan, u ni dɔgɔyali man kan. Ne balakaw ni dɔgɔyali man kan. Muso de bɛ waritigi banke, muso de bɛ fangatigi banke, hali muso de bɛ waliyu banke. U ni bonya ka kan, musow ni bonya ka kan, u ni dɔgɔyali man kan. Ne balakaw ni dɔgɔyali man kan. Muso de bɛ waritigi banke, muso de bɛ fangatigi banke, hali muso de bɛ waliyu banke. Je dédie cette pièce de slam à toutes les premières dames du monde entier qui se battent corps et âme. Merci Niana Koulibaly. Dear Mama.